kabi bani Israɛla sararasiw bɛ fodenw susula ka jigi Gaza kan. Hamas ye laseli kɛ alamisadon mɔgɔ 7,000 ani mɔgɔ 28 ko o de fagara, ko a fan caman o ye faso jamaw ye ni o bɛ taa mɔgɔ 2,913 denmisɛnninw la, mɔgɔ 18,000 ani 484 olu jogira u ka kuma la bani Israɛla ka fodenw senfɛ Gaza. Bani Israɛla fɛnɛ ko a ka ca ni mɔgɔ 1,000 ani mɔgɔ 400 ye minnu fagara Hamas jɛkulu olu ka wulikajɔ senfɛ. Yani fajiri cɛ bi bani Israɛla sararasiw ko u ye sararasiw larawuli baara dɔw kɛ ni chari ye jamana kɛɲɛkayanfan na Gaza o mara kɔnɔna la u ka labɛn na yani kɛlɛ tagabolo cɛ. Sararasiw ka laseli sɛbɛn dɔ la ko mɔgɔ yeleke 200 olu ka fagali ni caman bɛ ni bani Israɛla fasodenya sɛbɛn b'u bolo olu sɛbɛntiyara fɛ u bɔ jamanaw fɛ. Hamas ka sararasiw kulu y'a yira k'a fɔ alamisadon ko a bɛ bani Israɛla mɔgɔ 50 hakɛ bɔ minnu fagara u ka sanfɛ kirumugu senfɛ mun daminɛna Oktɔburu kalo 7 dankarili senfɛ. Kunnafoni dɔ mun dira bani Israɛla fanga fɛ ko mɔgɔ minnu minɛna a fan tilalen 2 ye ko jamana wɛrɛ fasodenya sɛbɛn b'u bolo. Farajɛ jamanaw olu bɛ ɲɔgɔn faamuya la bi alamisadon ka weleweleda kɛ ko adamadenya hakɛ tɔpɔtɔli kosɔn ko marifaci ka jɔ u ka lajɛrɛ dɔ senfɛ Bruxelles yaasa dɛmɛ bɛ se ka tɛmɛ ka taga Gaza cogoya min na. We see that the horrible terroristic attacks by Hamas on Israel